ala tɔgɔ dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko ya latifu e mako bɛ diɲɛ wari de la diɲɛ sɔrɔ la ala k'a d'i ma ɲɛtugu ni ɲɛɛlɛ cɛ min n'a gindo d'i ma ya latifu kan ala tɔgɔ ye 99 de o 99 cɛ la ya latifu b'a la n'i ko ya latifu i ko ya nɔgɔya masa latifu kɔrɔ bɛɛ filɛ muridenw bɛ latifu dɔn dɔnnibaga kɔrɔ tɛmɛnenw u bɛ latifu dɔn n'i ye muriden k'a ti latifu nasira dɔn siga ka muriya la dɛ nin ye tiɲɛ ye dɛ diɲɛ wari yɛrɛ de bɛ sɔrɔ ni latifu ye diɲɛ bonya diɲɛ nɔgɔya latifu b'a lase adamaden ma ala tɔgɔ latifu sitanɛ tɔgɔ tɛ boli tɔgɔ tɛ ala tɔgɔ ya latifu de ko don a ye garibukɛ lamɛn maa o maa i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier i sigi i ka kuma in lamɛn kunnatɛ bɛna ala tɔgɔ min d'i ma a kɛ i k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ bilahi i b'a ye a ye nin ye wulibali ye dɛ aw ye ala tɔgɔ caman lamɛn a ye dɔnnibaa caman ka kuma lamɛn mɛ kunnatɛ ka ya latifu a y'a ta a k'a baara a ye faamu o tuma faamu ko ɲuman ala k'o d'an bɛɛ ma ne balimakɛ malamuso kungo dɔ de b'i da la walima tɔɔrɔ dɔ b'i da la walima fantanya gɛlɛ de b'i e la walima baara yɛrɛ ti e bolo i ka ɲɛnamaya gɛlɛyalen don pour que ala ka dayɛlɛ e ye ka e ka gɛlɛya bona datugu ka nɔgɔya bona dayɛlɛ ka hɛrɛ bona dayɛlɛ ka sɔrɔ bona dayɛlɛ ya latifu nasira min b'a kɛ i tulo ma da i ka garibukɛ lamɛn a bɛ faamu n balimakɛ malamuso sunkalo min natɔ filɛ i jija n'i ye waati o waati sɔrɔ sunkalo kɔnɔ i mana sunkalo su o su sɔrɔ kana sɔn sunkalo ka pan i kunna k'a sɔrɔ i ma nin kɛ a y'a janto nin na i bɛ diɲɛ wari sɔrɔ ni nin ye bilahi diɲɛ nɔgɔya i b'a sɔrɔ ni nin ye arakan 2 ɲini sunkalo su dɔ la i ka arakan 2 seli arakan 2 in kelen-kelen bɛɛ la n'i ye fatiya kalan kulu huwallahu kalan siɲɛ 11 fatiya kɔfɛ kulu huwallahu kalan siɲɛ 11 n'i tilala kulu huwallahu siɲɛ 11 na arakan 2 in bɛɛ selilen bannen kɔ kɔlɔsi ta i k'i sigi n bɛ nin di moridenw ma ani fandan dɛsɛbaatɔ ma mori minnu dɛsɛla k'u dayirimɛ sɔrɔ kunnatɛ bɛ nin di aw ma dutigi fandanw minnu tɛ ka nasɔngɔ sɔrɔ a ye nin ta a ka baara kɛ n'a ye walahi ala b'aw bɔ a cogoya la sisan a bɛ faamuya o tuma n'i ye kɔlɔsi ta kɔlɔsi ye 100 de ye ya latifu ya latifu ya latifu a wurudi 16641 siɲɛ 16 ani siɲɛ 600 ani siɲɛ 41 sigiyɔrɔ kelen na k'a sɔrɔ i ma kuma maa fɛ k'a sɔrɔ i ma dumuni dun k'a sɔrɔ i ma ji min k'a sɔrɔ i ma bouger ka bɔ i sigiyɔrɔ la nin kɛ sigiyɔrɔ kelen na arakan 2 selilen kɔ n'i tilala i tigɛ ja i ka sadiri daba masa wele ala min ye gɛlɛya da ka nɔgɔya da ka dɔ da k'a kɛ banabaatɔ ye ka dɔ da k'a kɛ kɛnɛbaatɔ ye ka dɔ da k'o koli a dayirimɛ na ka dɔ da k'o kɛ miliyardɛri ye o setigi ala ye wele i k'i ka hami fɔ a ye ala ti dɛsɛ ko la ala de ye yɛlɛma masa ye ala de bi kunungo fandan kɛ bi waritigi ye ka kunungo waritigi kɛ bi fandan ye ka bi waritigi kɛ sini fandan ye ka bi fandan kɛ sini waritigi ye daliba masa de bi se o la a kelen siga tɛ nin na dɛ o la e maa o maa bɛ yen fandanya gɛlɛya de b'i kan ɲani b'i kan tɔɔrɔ b'i kan i dɛsɛla k'i ka denbaya dayirimɛ sɔrɔ nin kɛ siɲɛ 1 pe i si kɔnɔ ka bɛn sunkalo dɔ su fɔlɔ ma walima su min ka di ye sunkalo kɔnɔ a kɛ ka bɛn o ma wallahi n ka na ala la cɛ o cɛ ye nin kɛ muso o muso y'a kɛ i b'a hɛrɛ sɔrɔ maa gɛrɛ b'a hɛrɛ sɔrɔ e fɛ a bɛ faamu
Ulma garbu gabirin di aw ma bi fi sabilillah nte to nyini fe nte jini fe ne ba di ma ala kama abe famiya sabu doni nana de ka mogo deme ka bo geleya ni toro ani kamana gan kono doni ba ka bara manga ke ma tonye doni ba ka bara manga ke ka fanda nga wari mine ka du aya jenda were la maoma mori kunda kibe barake galoka ka fanda nga wari dun ka yatime ka wari dun ka miskina ka wari dun galoka ala tibalika here dima de me talinye fe ala bi ta chen ki sigi size baraka o mori ba ke me minun temena ya ala ti baraka do idu na billahi sigate ni ngmaina de ay baraka ni chen kuna tibi mori de uma ibise mina afo ibise mina ake me itise mina atoyi itise mina kana boy neka afo de ma ko klili ani ladriya otuma fam go nyala ko dambe ma ala ko ke ala ya bunye kama kira kanuko son salli ala rasuli oteme ne ko fe ma minum bi ku mako bi na vulu barala ero na vulu barako kuma che ale do bibi no doko abe doko ati ngande portemone majigi ma bedu majigi kote valise majigi kote ta war ta ka glanka kote wari bi ka sokono kote ne kande ni jima ka ala wele wari ko de la ala ka sababu dima iga na volo soro iza wakati baradu ay sigata la de iza wakati ale kurane sura yi kurane sura mi mike sababu yi ka na volo sama kase adama dima ni sababu yi ala yɛrɛ de ko kurane kono k'an ka da sababu la an ka tugu a nɔfɛ nafolotigiya sababu b'a la fandanya sababu b'a la bana sababu b'a la kɛnɛya sababu b'a la a bɛ faamuya o tuma na nafolotigiya sababu dɔ de ye iza wakati n'i ma da la n'a kɔrɔbɔ i b'a ye bilahi garibukɛ t'i nɛgɛ ne t'i jafa ne bɛ se min na ne b'o de fɔ mɔgɔw ye mɛ n tɛ se min na n da t'i don o la ala ye ne nɛ saniya ka b'o ma a bɛ faamuya o tuma iza wakati e mako b'a la ka ala deli nafoloko la ala ka sababu bɔ ye ka nafolo sɔrɔ iza wakati baara de b'a kɛ ale baara bɛ kɛ 30,000 nka i bɛ 15,000 sara ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara ɲɛnen kɔ i b'i ka wari tɔ sara iza wakati baara bɛ kɛ nin cogoya in na o tuma na maa o maa mako bi an na o bɛ se ka weleli kɛ an ka telefɔni nimero o de plus 223 72 24 02 98 o de an ka telefɔni nimero ye ni maa o maa mako b'an na o bɛ se ka weleli kɛ nin nimero in na nka an bɛ dugawu kɛ lamɛnbaaw ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ ka ɲini ala fɛ ala k'an bɛn sababa ma ala k'an ka laɲiniw sabati ala k'an ka hamiw dilan ala k'an garizigɛw foni ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba